Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain be tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fe yen nɔ terrain in kelen kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i be se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,100 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale be kɛ i ta ye e maa min fana be yen nɔ ko terrain b'i bolo i be fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i be se k'i sen tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o kuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye ni be fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana be yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnikaw fe yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i be se k'ale fana dɔgɔdɔgɔni sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. jamana état major général des armées a ko a b'a da fasoden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ko tɛnɛ don ka sangani nɛgɛ kaɲɛ 16 sanga 55 wagatiw ye banbagaciw kɔni ye bingani wale ta ka Tɔnbukutu kan kɔni sɛgɛrɛ nka ala barika la mɔgɔ si kɔni ma bɔnɛ ani na ka sangani tɛnɛ don marisi kalo tile 18 tɛmɛnen ye bajakarakaw fe yen nɔ kɛrɛkɛrɛnla teguru dugu kɔnɔna la donso dɔ kɔni fagala ma marifatigi bugunatigɛ bɔli dɔw fɛ nin bɛ kɛ a ɛri 288 walima tile 12 gawukaw olu bɛ dibi la ka sabu kɔni kɛ kuratan ye min sababu yala kɔni bɛ wele bila an ka jamana faamaw ma fɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la libikaw fe yen nɔ kabini san 2006 wagati ni o ye 2006 kana bila marisi kalo tile 13 tɛmɛnen na san 2024 libi kasoboban kɔnɔ mɔgɔ kɔni tun minɛlen don olu bɛɛ lajɛlen labilala an bɛ taa Niger ni wagati in na accord opérationnel min kɔni bɛ Niger jamana o ni opération Barkhane mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni ye o wuli o kɔni ma kɛ a bannen bolodi ɲɔgɔnma min bɛ o ni États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ u y'o fana wuli ka bɔ yen nɔ. Amu sɔgɔlen don an na ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. kunnafoni daminɛ la ka sanga ni marisi kalo tile 18 tɛmɛnen san 2024 ni o bɛnna tɛnɛ don ma an ka jamana faamaw ka wulikajɔ kɔni y'a to u ye dankari kɛ kalo gɛrɛ diinɛ tigilamaw kɔni ka basi dɔ kɔnɔna min bɛ Zoyira dugu kɔnɔna la Tɔnbukutu marabolo la Zoyira ni ale kɔni bɛ Kɛɲɛka ale ni kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 91 ɲɔni i ka don Tɔnbukutu dugu kɔnɔna la ni yɔrɔ in kɔni tun ye yɔrɔ ye fɛn min ye kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ taa u labɛn yɔrɔ min na walasa ka se ka jigin fɛn min ye an ka jamana kɔrɔyanfan tɔw ani tilebiyanfanw fɛ ka taa u ka binkani wale olu kɛ an ka jamana faamaw kɔni tun ye yɔrɔ in lakɔlɔsi a bɛ wagati caman bɔ o de kama tɛnɛ don marisi kalo tile 18 tɛmɛnen nɛgɛ kaɲɛ 22 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 25 ye u kɔni ye wulikajɔ kɛ ka jigin ni yɔrɔ kofɔlen kɔni kama yɔrɔ min kɔni na kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni b'u ka maramafɛnw ani bolo minɛ wɛrɛw kɔni mara basi min kɔnɔna la wulikajɔ kɔni senfɛ u ye dankari kɛ fɛn min ye taji barikɔn 400 bɔyanko u ye o daji camion 3 fana ni olu kɔni kun chargelen don carburant na ni o fana ye taji ye u ye olu fana daji o kɔfɛ pikabu 4 ni olu ni u kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana kɔni dajira nin baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla tɛnɛn don sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 22 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 25 ye Tɔnbukutu dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Zowera dugu o kɔnɔna la an b'a fɔ ala k'an ka jamana fanga si ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ alibi jamana état major général des armées ka sanga ni tɛnɛ don tɛmɛnen ye marisi kalo tile 18 san 2024 a ko k'a bɛ fasoden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye lakodɔnniya jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ko Tɔnbukutu kan min kɔni bɛ yen nɔ fɛn min ye tiri 3 kɔni o boyanko kɔni kɛra ka ɲɛsin olu ma nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛnen kɔfɛ de sanga 55 wagatiw ye nka ala barika la maa si kɔni ma joki kasara ma bɔ a ko la ko kɔni bɛ fasoden bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi jamana faamaw k'u wililen don ka jɔ jamana lakanako ani fasodenw kɔni n'u bolofɛnw lakana ni ko la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ o tɛnɛ don kelen na teguru dugu kɔnɔ ni ale bɛ bajangara kɔni mara la bankasi fɛn min ye donso dɔ kɔni ale bɔnɛna a ni la fɛn min ye ma marifatigi bugunatigɛ bali dɔw olu fɛ
Maaw kɔni ye kunnafoniya yira k'a fɔ ko ni donso in kɔni kun bɛ tagama la Jɔnbolo ale ni Teguru dugu ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min kɔni na u ye a faga. Wa fana ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ Teguru ale ni Jɔnbolo olu kɔni bɛ Dunkunbo commune kɔnɔna la ni yɔrɔ min kɔni ni lakanabaliya kɔni sisinen don kosɛbɛ Bandiagara mara la. Ladak ni olu kɔni ka wulikajɔ bɛnnen don ka maaw kɔni ladɔniya ani ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye dépistage ni o kɔni ye sida o kɔni kan ka sanga ni san 2023 kɔni campagne de sensibilisation kɔnɔna ye o kɔni ye maa 1817 bɔyanko olu de kɔni joliw sɛgɛsɛgɛra ni o ye dépisteli ye nka a kɔni yera cɛlaka maa 618 olu de kun b'a la nka maa 11 o kɔni sɔrɔla ni olu kɔni kɛra séropositif ni a yirala k'a fɔ ko sirabana kɔni yera olu la. Kasanganiw ka ni wulikajɔ kɔni ye u sera ka maa 200 bɔyanko kɔni ka olu kɔni lakodɔnniya ka ɲɛfɔli kɛ u ye sirabana kɔni a sɔrɔcogo ani a yɛrɛtanga kɔni kɛcogoya olu kan. Abdulkarim Kamara Cabral ni ale kun ye UNEM secrétaire général ye ni ko UNEM Union des élèves et étudiants du Mali ni o ye an ka jamana sanfɛ lakɔlidenw ani duguma lakɔlidenw kɔni ka jɛkulu o secrétaire général kɔni ale ka sanga ni ale ka tununi ni o ye a ka tayali san 44 ɲɛnamayaw kɔni ye min kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 17 san 1980 ni o kɔni sanyɛlɛma bɛnna karido san ni o kɔni sayɛlɛma bɛna karido marisi kalo tile 17 san 2024 ma Segu ka olu fɛ yen nɔ lycée minnu kɔni bɛ ni olu tɔgɔ dalen don Kabrali yɛrɛ kɔni na olu ye nin don kofɔlen kɔni la ɲɛnamaya kosɛbɛ min kɔni kɛra ni u ka wulikajɔ ani min kɔni la ɲɛnamayalu fɛ ni wulikajɔ ani baara caman ye u ka ɲinata thème kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ quelle action entreprendre pour une transition réussie ni o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ jumɛnw kan ka sigi sen kan walasa an ka jamana furancɛ faga bɛ kɔni bɛ se ka kɛ réussite yɛrɛ kɔni ye cogoya min na ka sanga ni don kofɔlen kɔni ɲɛnamaya ye u kɔni ye tagama dɔ kɔni kɛ walasa ka tasibila kɔni kɛ ni cɛba in kɔni ye o kɔfɛ maa caman kɔni ye seereyaw kɔni kɛ a ka baara kɛlen olu la wa o kɔfɛ ka tasibila kɛ ni cɛba in kɔni ye ani wulikajɔ ani baara wɛrɛ caman kɔni na an b'a fɔ ala kana Kabrali ka saya kɔni kɛ fu ye. An ka jamana ministère de la défense et des anciens combattants ale kɔni ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnla Bamako faaba kɔni état major de général des armées bɛɛ lajɛlen ma ko ka mɛ wagati min na i ko sisan kurantigɛw kɔni fanga ka bon tiɲɛ don min kɔni kama glasiw sɔrɔli ka gɛlɛn an dun bɛ sunkalo la ni sun tigɛra maa caman kɔni mago bɛ jɔ glasi la o kama fɛn min ye kankɔnɔnaw kɔni ye mɔgɔw b'i boli ka o yɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ walasa u bi kɔni bɛ glasiw sɔrɔ yen nɔ maa minnu bɛ taa san anu ye u yɛrɛ ani minnu kɔni bɛ taa san ka taga a feere tuguni walima banbagaciw bɛ se ka u ɲagami ni mɔgɔ ninnu senna ka don kan kɔnɔna la walasa ka se ka tiɲɛni kɛ o kama ko wele kɔni bilalen don fɛn min ye état major bɛɛ lajɛlen kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ani fɛn min ye mɔgɔw bɛ se ka u janto u yɛrɛ la cogoya min na ka lakanaw kɔni sinsin kosɛbɛ hali bi cogoya min na walasa ka se ka o yɔrɔ kɔni ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la o ɲɔgɔnnaw kana se ka kɛ. An bɛ taa Gawo an bɛ a heure 288 na walima tile 12 Gawokaw olu kɔni ɲɛma da courant kan min kɔni senfɛ Gawokaw kɔni ye weleli kɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la nka a kɔni yirala kabini marisi kalo tile 14 tɛmɛnen ko technicien dɔw kɔni bilala joona joona u ka taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ cogoya min na groupe électrogène minnu kɔni bɛ yen ni olu tiɲɛnen don ka taga fɛɛrɛ sɔrɔ olu la k'olu dilan ani minnu kan ka bɔ yen ka olu bɔ yen ka kuraw kɔni installer. Ci walima banbagaci min kɔni tun bɛ ka i dogo fɛn min ye moriya fini kɔrɔ walasa a bɛ se ka fɛɛrɛ a ka baaraw ma cogoya min na Komani Tanapu ni ale minɛla an ka jamana finitigilakaw olu fɛ wagati laban tɛmɛnen ninnu na min kɔni tun bɛ ka karɔgɛlɛ diinɛ tigilamaw kɔni dɛmɛ walima ni a yɛrɛ kɔni kun ye u dɔ ye san caman kɔnɔna la kabini an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Amadu Tumani Ture ni o ye ATT ye fo ka na se Ibrahim Boubacar Keita ni o ye IBK olu ka wagatiw ma ko maa si ma sɔmiya sɔrɔ ale kan maa min minɛlen kɔni kɔfɛ a ka du kɔnɔna la karɔgɛlɛ diinɛ tigilamaw kɔni bolo fɛn caman yɛrɛ min bɛ tali kɛ moto kɛlɛkɛminɛw ani entraînement kɛyɔrɔ o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ olu la kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ Komani Tanapu ala y'ale ka kalifa minɛ a la a kɔni fatura fɛn min ye Bafo ka militaire kɔnɔna la min kɔni kɔfɛ a su bilala ka taa di a somɔgɔw ma u ka dugu kɔnɔna jɛnaja baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi la an ka jamana faamaw fɛ ni hélicoptère kɔni ka wuli ka jɔ ye a yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna walasa u bɛ se ka jɛnaja baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi cogoya min na basi wɛrɛ kana bɔ a ko la. Bamako
ko faba kɔnɔna la an b'a ye maaw kɔni bɛ kule kuranko la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la glasi tɛ ka sɔrɔ ko tile ka kala o senfɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka région kɔnɔna la olu ma dɔ kɔni bɔra ka kuma u bɛ ka a yira k'a fɔ ko Bamakokaw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali dan tɛ Bamako ye ka d'a kan olu fɛ yen nɔ n'i kɔni bɛ bɔ ka taa dugu la i ka dugutaga foli kɔni bɛ kɛ a b'a ka foli ka labanw de di ɲɔgɔn ma ka d'a kan a bɛ se ka kɛ aw bɛ ɲɔgɔn ye tuguni a bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ aw ka ɲɔgɔn ye laban dan ye a bɛ se ka kɛ n'i bɔra sɔgɔmada fɛ ɲɔni sufɛ i ka don i suko de bɛna fɔ i somɔgɔw ɲɛna olu bɛ gɛlɛya caman na lakanabaliya yɛrɛ o ka jugu ni a bɛɛ lajɛlen nka Bamakokaw ko olu kɔni bɛ basigi kɔnɔna la o de kama u bɛ kuranko fɔ ko a bɛ kalo dama dama dɔrɔn de bɔ sisan nɔ kuranko gɛlɛya in kɔni bɛ faba kɔnɔna la nka olu kɔni bɛ nin cogoya in na ni lakanabaliya ni nin degun ni makariko kɔni na san caman de don n'a bɛ taa fɔ san 10 bɔɲanko la olu ka kule k'a fɔ ko u bɛ lakanabaliya la ka d'a kan saya de kɔni bɛna bɔ olu la don o don nka kuranko kama ko Bamakokaw fana bɛ ka kule ko a sera kɔni Bamakokaw ka a faamu k'a fɔ Mali dan tɛ Bamako ye wa an ka jamana faamaw bɛ wuli ka jɔ caman de la wa ko an k'a dɔn fana ko u bɛ baara min na an k'a dɔn u ye ko o de fana kɔni ye ɲɔgɔn tɛ ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko ni e kɔni bɛ ka kule ko e tɛ ka glasi ji sumalen de sɔrɔ ka min nka olu kɔni bɛ ka kule de ko don o don olu dɔ kɔni bɛ taa ka bɔ olu cɛla satogo min cɛ ka jugu ko a b'i n'a fɔ i kɔni bɛ ka yɛlɛ olu de la o la an b'a fɔ Ala ka faamuyacogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma an b'a fɔ Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna la hali bi Ala k'an ka jamana fanga se an ka jamana ministère de l'administration territoriale de la décentralisation olu kɔni ye communiqué di kɛ min kɛla marisi kalo tile 11 tɛmɛnen san 2024 k'u kɔni bɛ a da magasin batigiw ani butigibatigi kɛrɛnkɛrɛnnenya bila jiralen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ka magasin n'u ka butigiw kɔni bɛ sira da la ko u k'a faamu k'a fɔ u ka magasin dan kɔni n'a tɛmɛna mètre 1 bɔɲanko kan o tɔ kɔni tɛ u ka yɔrɔ kɔni na bilen u k'a dɔn k'a fɔ u tɛ se ka o yɔrɔ kɛ parking kɔni ye u yɛrɛ ye wa u tɛ se ka o yɔrɔ kɔni kɛ u ka feerefɛnw da yɔrɔ kɔni ka d'a kan a bɛ se ka kɛ sababu ye fɔ ka circulation kɔni ɲagami min kɔni bɛ se ka na ni sirabakan kasara ani ɲagata ko wɛrɛ olu kɔni ye kama ko kɔni bɛ wele da ni magasin batigi ani ni butigibatigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kan kunnafoniya min dilen filɛ nin u k'a mɛn u ka baara kɛ ni a ye ka d'a kan ni maa min kɔni ma sɔn ka baara kɔni kɛ di a ye n'i minɛla a ɲɛ kelen tan kɔni tɛ i fan fɛ min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o tuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a to suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da a bɛ wagati ni wa kunnafoniyaw kɔni bɛ ka tɛmɛ ko indi jamana kɔnɔna la fɛn min indi jamana ɲɛmaa olu kɔni ye fɛɛrɛw ni wulikajɔw kɔni sigi sen kan fɛn min ye silamɛya diinɛ o kɔni ka dabila indi jamana kɔnɔna la maa min kɔni bɛ ni e bɛ silamɛya diinɛ la walima i bɛ bɔ jamana kɔni kɔnɔna la walima i kɔni bɛ bɔ nin diinɛ kofɔlen kɔni na duwanzankaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn la boni dugu kɔnɔna la ni yɔrɔ sigibagaw kɔni degunnen don min kama u bɛ wele bila an ka jamana faamaw o ni adamadenya dɛmɛ jɛkulu minnu kɔni bɛ u ka se ka fɛɛrɛ ani wulikajɔ sɔrɔ olu ye cogoya min na ka d'a kan fɛn min ye balofɛn kɔni a sɔrɔli kɔni ma nɔgɔ olu ka ni marabolo ninnu na kosɛbɛ Tomiya ni ale bɛ san région kɔnɔna la ni yɔrɔ marabolo sifinnakaw kɔni wililen don ka jɔ kosɛbɛ kɛn yɛrɛ ye kɔni baaraw hukumu kɔnɔna la ni o ye entrepreneur ye walasa u kɔni bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogoya min na nka o kɔni t'a bali dekun caman kɔni bɛ u kan min kɔni bɛ ka se ka gɛlɛya se u ma u ka baaraw kɔni ɲɛ sɔrɔli cogo la
kata marsikalo tile 16 tɛmɛnen na kana bila marsikalo tile 17 la fɛn min ye mɔptikaw olu fɛ yen nɔ sifinaka mɔgɔ caman olu kɔni wulila formation kɛra olu kunna desinformation kɔni kan ni ale tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni kolon dili olu carili baara olu kɔni kan a daminɛla marsikalo tile 16 ka taa bila marsikalo tile 17 la Sahel Institute ani fɛn min ye ni mɔgɔ olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la u kɔni ye formation kɛ sifinaka maa caman kunna fɛn min ye desinformation kan desinformation ale tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni kolon carili bɔlɔlɔsira ani kunnafoni di sira tɔw fɛ a yirala formation kɔni senfɛ fɛn min ye a bɛ se ka dekun ani kɔlɔlɔ min kɔni ɲɛsin mɔgɔw kɔni ma walasa u kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na walasa kunnafoni kolon carili baara kɔni a bɛ se ka dabila cogoya min na Mopti region kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. marsikalo tile 19 tɛmɛnen Kayika olu fɛ yen nɔ fɛn min ye forum régional dɔ kɔni sigira sen kan min kɔni bɛna kɛ siraba kɔni bolicogo ko kan ni o ye sécuritaire routière kɔni ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nun don la fɛn min ye agence nationale de la sécurité routière maaw fɛ ni o ye ANASER ye ni kɔni forum régional laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa maaw kɔni bɛ se ka u bolicogo kɔni dɔn sirabaw sanfɛla la ani ka u kɛcogo la ka panneau de signalisation kɔni dɔn ani fɛn min ye siraba kɔni bolicogo sariya tɔw. Amita kokan kibaru la ni wagati na libikaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ kabini san 2006 ni o ye 2006 ye kana bila marsikalo tile 13 tɛmɛnen na san 2024 san 18 bɔyanko o kɛlen kɔfɛ fɛn min ye libi kasobonba la maaw ma kɔni donna kaso kɔnɔna la ni waati kofɔlen ninnu kɔnɔna ni o ye k'a ta san 2006 la kana bila fɛn min ye marsikalo tile 13 tɛmɛnen na san 2024 maaw ma kɔni donna libi kasobonba kɔnɔna la libi jamana ɲɛmaaw kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka bɔ kaso la a kɛra nisɔndiyaba koba ye maa caman bolo nka maaw kɔni t'a dɔn a kɛra kun min na. Amita Ukraine jamana ni wagati na kasanga ni Faransi jamana ɲɛma kɔni kɛlen ka fɔ ko ale kɔni bɛna taa Ukraine jamana kɔni dɛmɛ Russie kɔni kɛlɛli ko la min kɔni sen fɛ USA ni o ye États-Unis d'Amérique olu kɔni ye a yira ka fɔ ko o kɔni na fɛn min Ukraine jamana ale kɔni bɛ faratiba de la Russie jamana kɔni ɲɛkɔrɔ hali n'a sɔrɔ la Faransi jamana ko a kɔni bɛna taa ale dɛmɛ o sen fɛ Vladimir Poutine ni o kɔni Russie jamana ɲɛma ye a kɔni ye a yira ka fɔ ko ale kɔni ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ Ukraine jamana kɔnɔna la wa k'u kɔni bɛ to yen ka d'a kan ko u kan ka kɛ yen nɔ kosɛbɛ. Wagati min na iko sisan kɛlɛkɛmina minnu kɔni bɛ Russie jamana bolo ni a bɛ fɔ olu ma arme de guerre électronique ni o kɔni ye jeu olu kɔni système min bɛ olu la olu kɔni bɛ si ka drone ni miseliw kɔni si latunu tentɔ yɔrɔnin terme min bɛ o la a bɛ fɔ olu ma moteur Karashuka S4 ni kɛlɛkɛmina kɔfɔlen ninnu kɔni ye dankari kɛ Ukraine finitigilakaw la fɛn min ye u ka kɛlɛ min kɔni kɛla Ukraine yɛrɛ faba kɔnɔna la Kiev. Ni wagati na Faransi jamana ale kɔni bɛ ka i labɛn k'i ka sɔrɔsila ka maa 2000 bɔyanko k'olu le bila ka taa Ukraine jamana kɔni na kɛlɛ la nka fɛn min ye Faransɛ dɔw kɔni ye a yira k'a fɔ ko Faransi finitigilakaw kɔni man kan tɛ ka sɔn fiyewu ka taga nin ko in kɔnɔna ka d'a kan ko a bɛna se ka kɛ sababu ye ka 3e guerre mondiale kɔni wuli nka a bɛna se ka kɛ sababu ye fana ka olu ka jamana kɔni coron togoya min na o kama Faransi jamanaden dɔw yɛrɛ kɔni ko olu kɔni bɛ tugu u ka sɔrɔsilakaw kɔ minnu kɔni bɛna ban ka taa nin kɛlɛ in kɔnɔna na. Russie jamana directeur du service des renseignements extérieurs ni o ye SVR ni ale tɔgɔ kɔni ni ale tɔgɔ ye Sergei Narishkin ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛn min Faransi finitigilakaw olu kɔni kamana gannen don ni wagati na u bɛna taa Ukraine jamana kɔni na min kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye ka u caman kɔni bɔnɛ u ni na ka d'a kan ko u miiriya kɔni bɛ bila ka taa fɛn min ye 20e siècle kɔni na fɛn min ye Algérie jamana kɔni kan kɛlɛ min kɔni senfɛ Faransi jamana kɔni sɔrɔsilaka kɔni caman daji la kɔni senfɛ u ka maa caman minnu kɔni bɔnɛna u ni na u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka o ko kɔni ɲɛ jogo togoya min na a kumara a y'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana kɔni bɛ k'i labɛn k'i ka sɔrɔsila ka maa 2000 min kɔni bila ka taa Ukraine kɔni kɛlɛ la ko olu kɔni ka jamana ni o ye Russie jamana kɔni ye olu kɔni na u ɲɛ jɔ fɛn min ye Faransi o sɔrɔsilaka minnu kɔni bɛna bila ka taa u kɔni bɛna o kɛ u ka préoccupation fɔlɔ kɔni ye ni wagati in na.
ta Niger jamana ni wagati ni ali IUC jamana sabanan ye fɛn min ye Niger jamana ale ni barika ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Niger jamana kɔni ye o wuli ka bɔ yen nɔ wa o ma kɛ a bani Niger jamana ni Ameriki jamana fɛn min ye coopération militaire min kɔni tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni o tɛ dɔwɛrɛ ye Ameriki jamana kɔni bɛ u ka sɔrɔsilakaw kɔni degeli min kɛ kɛlɛ la ani ka o kɔni dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔnaw kɔnɔna u ye o bɛnkan fana kɔni wuli ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ala ka IUC jamana kɔni sankɔrɔta ala ka basigi sinsin hali bi ni jamana saba kɔnɔna la ni ne bɛ dan sigi ka bi kunnafoniyaw la hani ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni ala ma basi kɛ ne ni aw la ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ